ko kɛmɛ fɔra bɛ 50 dana min ye kɛmɛ min ye 50 an t'a dɔn mais que la presse soit témoin wari d'ale filɛ nin voilà donc wari ma di an ma k'an sa dɔrɔmɛ ma di mɔgɔ si ma ka mɔgɔ si sa wari d'ale filɛ chef de gouvernement nana Bube o million 50 bon Jim donc ala ka mɛ sabara an ka fɛnw positive an t'a fɛ nin ko in ka kɛ ko wɛrɛ ye min ye Ibrahim Boubacar Keïta ye ne kɔrɔkɛ don n'a ye miliyari di ne ma n b'a minɛ n t'a minɛ parce que il est président de la République mais n b'a minɛ parce que n kɔrɔkɛ don c'est bon mais nin min filɛ nin ye chef du gouvernement o ye nin ci an ma ne b'a fɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ye nin meeting min dabɔ wariko meeting tɛ an ye silamɛw wele fana k'a f'u ɲɛna dɔrɔmɛ kelen an t'a ɲini mɔgɔ k'a bɔ nin ko in na an yɛrɛw bɛ se ka fɛn min kɛ an k'a kɛ parce que a dabɔ kun de ye k'an yɛrɛ majigin ka taa Ala wele donc a dabɔ kun tɛ wariko ye a dabɔ kun tɛ fɛn wɛrɛ ye an bɛɛ ka taa ni min bɛ taa i sen na ni min bɛ yɛlɛ i ka moto kan ni min bɛ se ka don dɔgɔtɔrɔma la an bɛɛ ka taa an tɛ dɔrɔmɛ kelen di mɔgɔ si ma anw y'a silamɛw wele k'a fɔ an tɛ dɔrɔmɛ kelen di maa ma parce que an tɛ wari ɲini wari t'an bolo donc ni o silamɛw y'a mɛn ko miliyɔn 100 dira an ma a bɛ na ni ko wɛrɛ ye donc vraiment ko in a dabɔra min kama o de ye an ka taa an kunsuli Ala ye ka Ala deli k'a ɲini Ala fɛ tɔɔrɔ min b'an ka jamana kan Ala k'a wuli mais dɔrɔmɛ kelen an t'a ɲini o tuma i nana ni min ye miliyɔn 50 ye an b'a ɲini fɛ i ka miliyɔn 50 in ta i ka segin chef du gouvernement ko vraiment a bonyana an ma nk'an yafara mɔgɔw bɛ yen dɔw bɛ Falajɛ dɔw bɛ Ɲamana dɔw bɛ yɔrɔ wɛrɛw la minnu ye réfugiés ye ka taa san jamana malo la k'a di olu ma nin ko in kɔni an b'a dabɔ wariko kama tiɲɛ yɛrɛ la karamɔgɔw b'u ka dulokiw fara wari nɔfɛ nka nin kelen an ye nin dabɔ Ala de kama an b'a fɛ a ka to o cogo la a ka to bɛ nin ka sali la. Résumé ça en français. Voilà. Monsieur le président, c'est le chef du gouvernement est venu vous proposer 100 millions, mais c'est Sénat qui est venu. Alors vous avez dit avec tout le respect. Voilà, je ne voulais pas vraiment polémiquer sur ça. Mes intentions sont de très bonnes intentions. Ce n'est pas par méprise que je le fais. Je dis tout simplement que nous avons dit à tout le monde que ce meeting-là, nous voulons un meeting vraiment d'humilité pour aller vers Dieu et chercher à ce que Dieu préserve notre pays. Le chef du gouvernement m'a annoncé ça, il m'a annoncé ça. J'attendais pour voir. Ils ont amené 50 millions, ils ont annoncé 100 millions. Maintenant, c'est avec le cœur très sérieux que je le dis, et je le dis humblement. Ce n'est pas un manque de respect pour sa personne ni pour le gouvernement. C'est tout simplement une question de principe. Nous avons voulu ce meeting-là être un meeting où tout le monde va. Aujourd'hui, nous avons annoncé ça. Et que demain, la presse ou quelqu'un d'autre dise qu'on a donné 100 millions au Conseil, ça va nous mettre ça va vider notre meeting de sa substance. Et nous allons rentrer dans des polémiques dont on n'a pas besoin. Donc, avec tout le respect, et je m'incline, je demande vraiment pardon, et je vous remets les 50 millions que vous remettez au chef du gouvernement pour nous dire que nous avons décidé au niveau du Conseil de faire de ce meeting-là un meeting de don de soi. Donc, vraiment, nous ne voulons pas avoir. Moi, ça a besoin de l'argent. Nous allons demander de l'argent dans d'autres circonstances, mais vraiment, pour cette fois-ci, nous voulons que le meeting-là soit un meeting, comme je le dis, de don de soi. Et non pas il y a un meeting où les gens vont nous donner de l'argent, on va prendre. Voilà. Merci bien.